Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malowɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛ bi kunnafoniw la suma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masa ramani ala kan ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo 9 na septembre kalo don bi y'o tile 20 ye ka bɛn 2024 sama farafin kalo min bɛ yen n'o ye duma kalo ye mawuludu kalo ye an balana k'a fɔ bi ale tile 16 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1446 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ wulikajɔ min y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ tarata tɛmɛnen na min ye politiki tɔn dɔw ye hali bi olu b'a la k'u ka dusumakasa yira kɔnɔ na k'u bɛ jamana fanga kɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o wulikajɔ kelen sababu la bamakɔ garibalu n'i y'a sɔrɔ o ye bagan feere sugu ye olu bɛɛ lajɛlen kununko bamakɔ marabolo ɲɛma olu ye hakilila ta k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen datugura wa kabini sɔgɔmada in na garibalu bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ lakanabaaw fɛ ka ban kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na ji kasara ye maa minnu sɔrɔ o wulikajɔba kɛra ka taa kulun b'an ka jamanakɔnɔw ka baara ɲɛsin bɛ mara ani sɔrɔ yɛrɛ ani bunadamaden yɛrɛ la sabatili ma ka t'u ɲɛ da olu kɛnɛ ka ba kɔ jikɔrɔninkaw fɛ yen k'o kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se fizimali olu ye kulu ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye kulu ye an ka jamana kɔnɔ olu y'a yɛrɛ ka fu bɛna fara ɲɔgɔn dɔ kan ka taa AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ jamana ninnu bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasabɔlikɛ na ne ka Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a minɛ k'a lɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ marabolo ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ gouverneur ye olu ye wulikajɔ kɛ kununko ka bataki dɔ ni k'o bila sen kan garibalu n'o ye bagan sugu ye ka sanga ni gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu donna an ka jamana kɔnɔ na tarata don n'a ma dogo maa la k'u ɲɛsin an ka gendarmerikaw dagayɔrɔ ma kɛrɛn n'i y'a sɔrɔ o ye gendarmerie min n'a ye balakɔnɛ ye ka taa gɛlɛya ɲini ka ɲɛsin an ma ani an ka sanakunujɛngɛ kɛnɛ kan wulikajɔ min kɛra an ka lakanabaaw fɛ k'a ko kɔni kunbɛn o ko janto yɛrɛ la o de kɔrɔcogo ka ɲi o waati kelen kɔnɔ na Bamakɔ marabolo ɲɛma ale ye bataki bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ garabali n'o ye bagan sugu ye k'u bɛɛ lajɛlen jɔ nin waati laban ninnu kɔnɔ na ka daminɛ kununko la u jɔlen bɛ fo waati min n'i y'a sɔrɔ ni fanga tilala ka baara walima n'u ye latigɛ wɛrɛw kɛ k'a fɔ ko baara ninnu ko k'u bila sen kan kununko n'o kunnafoni kɔni n'o o cari la bi sɔgɔmada in na garabali kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen sa kɔni ma min ɲamana yɔrɔw lajɛ lakanabaaw bɔnnen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ garabaliw ka se ka wulikajɔw kɛ ka se ka baaraw sigi sen kan n'o y'a kunbaya an bɛ dugawu kɛ jamana in a basigi a bɛ bɔ kɔrɔ ni tile bɛ yarabi ala ka se k'an ka jamana ye ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra ye minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsin bɛ forobaca yɛrɛ o baara kɔn ɲɛnabɔli ma u ye bataki kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ min dɛnɛ nata in k'o somɛnen don kɔrɔ in dɛnɛ nata in o tɛna baara o bilalen bɛ wa a bɛ sara a baarakɛbaaw bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ jamana kɔnɔ na a bɛ kɛ cogo min na o bɛ kɛ sababu ye k'a yira u la ni ala ye dɛnɛ nata in yira na baara tɛ yen yarabi ala k'a bɛɛ sabati n'an bɔra ye attaque min n'i y'a sɔrɔ o bɔra waleyajugu kɛbaaw fɛ ka ɲɛsin anw ka gendarmerikaw dagayɔrɔ ma ka taa se sanakunujɛngɛ kɛnɛ n'o ye aéroport de Senu ye an ka lakanabaaw ye wulikajɔba k'a kɔnɔna na wa fasodenw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ lakanabaaw kɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye tɔn dɔw ye an ka jamana kɔnɔ parti politique tɔn dɔw olu b'u ka hakilila yira la hali bi a ko sen fɛ min ye tɔn ɲɛmaa dɔw olu ye kuma minnu fɔ an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amadu Njaye n ye parti yɛlɛma tɔn de ye maliyɛnden bɛɛ dusuma kasilen don nin waati in na o hukumu kɔnɔna la parti yɛlɛma an ye communiqué yɛrɛ kɛ ka nin attaque in ka kɔn ka tila k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn fana maa minnu ni tora nin ko in na ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya ani maa fɛn fɛn banana u ka nɔgɔya joona joona ka segin k'a fɔ ko parti yɛlɛma an ka dɛmɛ bɛ an ka faama ye ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ hali bi an b'a fɔ autorité de la transition maaw ye nin bɛɛ kɔfɛ u ka baara kɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ni maliyɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de b'a to nin ko ninnu an bɛ laɲini min nɔfɛ objectif in bɛ atteindre.
ne tɔgɔ Kumba Yarisi n bɛ comité stratégique la M5 RFP la an bɛ tasibila de kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni tora nin na ala k'u jigiyɔrɔ ɲa ala k'u sara kɛ alijinɛ ye parce que u tora faso ko de la an bɛ mun fɔ faamaw ye tant que nin kɛlɛ in ma ban c'est vrai u kan'u kɔfilɛ u k'u jija maliyɛnw yɛrɛ sɔnna n'u ye fɛn o fɛn proposé an ye an sɔnna parce que a ko bɛɛ dira olu de ma mais u k'a dɔn Bamako de ye faaba ye Bamako jama ka ca u ka sécurité renforcée hali ni politique mɔgɔw b'a fɔ opposants n'u b'a fɔ ko an bɛ état d'urgence de la état d'urgence tɛ dɛ u ka yɔrɔw bɛɛ f'u ye de temps en temps an ka so kɔnɔnaw misiriw sow minnu louelen don n'a datugulen bɛ tuma bɛɛ u ka yɔrɔ bɛɛ f'u ye a kana kɔ tigɛ transporteurs fana mobili fɛn o fɛn bɛ circuler a bɛɛ ka lajɛ de fouille minutieuse an ka wuli k'an jɔ parce que Mali de menacelen bɛ u bɛ fɛ ka Mali ko de ban ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Ne Nabi Ibrahima Tugula ye politique tɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Morena Mouvement pour le redressement national ne o ɲɛmaa ye ani parti politique ka jɛɛrɛ jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko Nouvelle Vision Politique pour le Mali NVPM ne o fɛnɛ ɲɛmaa ye an dusu kasilen don fo ka taa fɔ a to ten an b'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ nin tɛ politique kow ye jamanaden bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ jamana marabaaw ye an minnu ye politique mɔgɔw fɛnɛ an y'a f'u ye sanga n'a ka waati k'a fɔ an ye jama kuma da de ye u k'a to an fɛnɛ bɛ min dɔn jamana marako la an k'u bilasira hakɛto b'a la sallallahu rasul ni tun ye tɔn dɔw kan ye jamana in basigi lafiya u bɛna sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a kila ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye mankan in don n'i y'a sɔrɔ kɛra tarata don ye an ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ min ye an balimakɛ dɔ ye ale sera ma ka yɛrɛ k'a fɔ ale denkɛ fila olu kɔni bɔra Darani kelen kuma kɛnɛya banabaatɔ a n'a kɔrɔkɛ k'u bɛna ka dɔn f'u ka rendez-vous la u ka dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ yen a na kɛ kɛra olu donna girigara in kɔni sen fɛ ko fɔ nin yɔrɔ in na u ma se ka kunnafoni foyi sɔrɔ u la min u ka cɛkɔrɔba ye Mamadu Samake a sera de ka kuma bara la a ye kuma min fɔ o filɛ. Samba Diallo Darani a bɛ Thielɛ sira la i bɛ taa Muntugu la o kuma de ka taa Falani ka taa Darani ni ye n selen yan kamana gan de ye n se yan sibiri don ne denkɛ a tun bɛ misigɛn na tiɲɛ kuma a bɛ baara sarala la ye donc ala de y'a kɛ kɔnɔdimi bɛ a la ala tɛ se ka wuli k'i jɔ a nana sibiri jumasi an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa furakɛli k'a la dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ bɛ an fɛ yen an y'a obélisé sisan kɔnɔdimi tigɛbali a mɔgɔ janfa ka teli o kumana fɛ o ka yɔrɔ sannen don anw fɛ Darani ye donc dɔn donna an ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni y'an melenge o la sa n ko ne denkɛ bɛ yen nɔ tiɲɛ na kɔnɔdimi b'a la n ko an b'a fɛ i k'a lajɛ ni kɔnɔdimi ni ɛrɛni don a bɛ se ka opérer cogo min na ala y'a k'a la don sa ne ye a sigi kɔrɔkɛ la n k'u ka taa dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ Kabala n ko n'u sera Darani n k'u ka mobili ta u ka na ja sira jɔlen y'a ye anw tɛ a kalama forigantɔ b'u bolo dimi b'a kan telimanitigi dɔ bɛ an fɛ o kɔni u y'o loué o y'u ta u bɔra yen ka na u ye dɔgɔtɔrɔkɛ wele dɔgɔtɔrɔkɛ ko ne tɛ baara kɛ hôpital de Mali la bi dɛ ne a taara hôpital de Mali la bolo wɛrɛ kɔni b'a lajɛ kɔni tɛ ne kɔni tɛ ni a sera ka na ne yɛrɛ fɛ yan n b'a lajɛ n sago la tiɲɛna o diyara anw tulo la ne ye dɔgɔkɛ siri kɔrɔkɛ la u nana Darani ka na mobili jɔlen don u ye telimani ta sa ni dimi b'a kan ala kɔni y'a kɛ u nana Senu u nana don girigara in de la yen u donnen girigara kɔnɔ u ye wele kɛ an na Darani ko sira minɛlen dɛ n ko ni sira minɛlen a t'a lajɛ a ka segin u tilara ka dɔgɔtɔrɔkɛ fana wele n'o ye Madu Jakite ye u y'o wele ko anw minɛlen yan dɛ dɔgɔtɔrɔkɛ ka numéro o ye o kobise a yɛrɛ ka telefɔni na ka telefɔni di faamaw yɛrɛ ma u kun minɛna Senu anw minɛlen yan dɛ Madu dɔgɔtɔrɔkɛ ko faamaw ma a ye u bila nin tɛ mɔgɔ nɔgɔlenw ye u kun bɛ ne yɛrɛ ka yan n bɛ ka a ka bana traitement kɛ k'a lajɛ ne ko k'u bila ko Madu yɛrɛ ka na dɛ ko ne bɛna cogo jumɛn na ko siraw barilen y'a ye a fɔra ko bɛɛ ka to i ka yɔrɔ la ko ne kɔni tɛ se ka bɔ dɛ dɔgɔtɔrɔkɛ fana famana a kibaru m'a ye anw ye telefɔni wele o kɔfɛ telefɔni ye laminɛli kɛ k'i bɛ ka telefɔni min wele nin ye a t'a tigi bolo bilen dɛ ko telefɔni kɔni a bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo Hamadi Diallo Usumani Diallo u fila si ma ye fɔlɔ bi y'an tile 3 ye an jɔlen don an ma se ka kibaruya foyi sɔrɔ u la ni telefɔni welela a tɛ ta bilen yɛrɛ a bɛ sɔnni telefɔni diɲɛ yɔrɔ si tɛ k'a ma wele yɔrɔ min na o tuma ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a kɛ ala yɛrɛ kama walahi u ka ne dɛmɛ n ka denko la u su fara u ɲɛnama kan o ka di ne ye k'a fɔ ko mɔgɔ nɔgɔlenw don walahi u nɔgɔn tɛ ne sigi Darani bi fo ni ko san 60
n fa banna yen n ba banna yen n mɔmusow bɛɛ banna yen nɔ. ni tun ye Sanba Jalo ni tun yali kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi min n'an bɛ k'o ɲini an ka jamana kɔnɔ na yarabi n'u nɔ tɛ ko la ala k'o ɲuman segin so jamana in kɔnɔ na kolosuma ala k'a sabati n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na jɛkuluba min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ lakana ani mara kɛcogo ɲuman kama o ɲɛma danga ale bɔra ni ka taa ɲɛ da kɛnɛ kan tuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ji kɛra ka sababu ye ka se k'olu walawuli n'u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ba kɔ jikɔrɔni o maa olu taara lajɛ o sen fɛ wa 50 sababu jango don maa bɛ taa fɔ maa 400 a n'a kunkanfɛnna u taara lajɛ u lajɛli sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ kulu yɛrɛ ɲɛma danga ye Amadu Sanusi Dafe ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. ji ye gɛlɛya las'u ma f'u y'u ka duw bila ka na loger école la yan. Bi n'i donna école in na i dusu bɛ kami kami a falen bɛ denmisɛnninw na a falen bɛ musow la taayɔrɔ t'u la se t'u ye donc an ko an ka na an ka président ba tɔgɔ la ka na k'u filɛ ka masalaw fɛ k'u ka haminakow n'u ka hakilinataw k'a dɔn gɛlɛya mun bɛ yen an bɛ se ka mun k'o kɔnɔna la an fana bɛ yan an bɛ na kɔlɔsili de kɛ ka filɛli kɛ ka sɔrɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw fana k'u ladɔnniya gɛlɛya mun bɛ yen ni baara mun bɛ se ka k'o kɔnɔna na dɛmɛ mun bɛ se ka kɛ ninnu ye k'o dɛmɛ k'u ye. ni tun ye Amadu Sanusi Dafe au conseil économique social ale tɔgɔ la u taara u ɲɛda maa minnu kan n'i y'a sɔrɔ ji kɛlen bɛ ka gɛlɛya solu yɛrɛ ma o maa ɲɛma dɔ ale yɛrɛ sera de gɛlɛya min b'u sɔrɔ u ye kuma min fɔ u filɛ. gɛlɛya min b'an kan an tɛ ka mɔni kɛ fɛn tɛ ka sɔrɔ balo yɛrɛ tiɲɛ na balo ka gɛlɛn boso filɛ anw tɛ nafolo ɲininaw ye anw ye balo ɲininaw de n'an ye fɛn min sɔrɔ an n'an ka denbaya de bɛ o dun solidarité yɛrɛ n'i y'a lajɛ ne b'a fɔ an n'a musow de don boso kɛ bɛ taa mɔni kɛ jɛgɛ min bɛ na a b'a ci a bɛ taa n'a ye a bɛ taa feere n'a bɛnna dumuni sɔngɔ ma a b'a bɛɛ don dumuni na ni tɔ tora kɔ a bɛ n'o di bosokɛ ma bon an n'an ka musow bi an bɛ baara kɛ ten bon ni mɔni tɛ kɛ fɛn tɛ an b'a fɔ faamaw ye u k'u janto an na o yɔrɔ la. ni tun ye gɛlɛya bɛ maa minnu kan olu ka sira ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi ndonjogo la ka fisa taanbila jogo la jamana in kɔnɔ na o mɔgɔ bɛ basigi min na sigiyɔrɔw la wulikajɔ ka se ka kɛ ni ka se k'o lasabati an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔn kasaraw ma n'an bɔra ye Fizimali an ka jamana kɔnɔ na o ye kulu ye min bɛ kabini 2012 san n'u sigira sen kan olu y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔ a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ jamana in kɔnɔ na bi ka fara ɲɔgɔn kan Mali ka kelenya bɛ se ka sabati cogo min na u ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen ɲɛsinna an ka furancɛla fanga maa ɲɛmaw ma o baara min b'u fɛ sen kan AES ko daminɛ k'u bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka caravane belebele dɔ k'a labɛn a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo kɔnɔna na ka taa kuncɛ novembre kalo kɔnɔna na o baara min na k'u fɛ a kun ye fɛn jumɛn de ye banbalakaw furumuso Kajatu Siribe ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. bɛɛ ni nani ni caravane ani kilenya ani bonya min taara ka da an ka président de la république ma an y'a sigi k'a lajɛ fasoden ɲumanya kɔnɔ hakilimaya kɔnɔ kafoɲɔgɔnya kɔnɔ ka nin ko in ta k'a organiser k'a ɲɛsin an ka dugutigilakaw ma an taara sɔrɔ olu yɛrɛ bolo falen b'a la ka tɛmɛ anw kan o kɛra anw ma sewa ye an nisɔndiyalen don anw bɛ welewele da kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka nin fasoden ɲumanya kɛ an ka da la k'a fɔ an ka président min ye bonya min ɲɛsin jamanadenw ma k'an hɔrɔnya adamaden foyi tɛ kan hɔrɔnyali bɔ n'i kan hɔrɔnyana ni bonya belebele talen fana k'a di i ka président ma ne hakili la n'i ye fasoden ɲuman ye ni fasoden juguya t'i dusukun na i kan ka nisɔndiya n'o ye i kan ka ɲagara n'o ye. Kajatu Siribe ni tun y'ale kan ye min y'a ko labɛn ni hukumu kɔnɔna ye o bonya n'o karama taara ka ɲɛsin Abubakar Ture Bamakɔ Turelakaw ale olu ka mɔgɔ ye baara in kalifalen ale ma ale ye kuma min fɔ o filɛ. An nana hakiliw fara ɲɔgɔn kan kelen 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 k'an kɛ kulu ye an kelen kulu ye an y'a initier an bɛ caravane kɛ ka se ka Asimi dɛmɛ ka AES dɛmɛ jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ comme chef d'État ye ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kanw na u nana jɛma bɛɛ jɛra k'a fɔ ko Ture an y'a bonya d'i ma e ka kɛ président ye n ko n y'a minɛ ni n bolo 2 ye n ko mais laadaw b'an fɛ yen ni na ma ɲa ne y'a minɛ wajibiyalen don ka taa n'a ye an ka famille la Ture tɔw ka bɔ a kalama o filanan an jɛra ka papier ci an ka faamaw ma caravane AES bɛ degun mun kɔnɔ bi an bɛ fɛ ka caravane de kɛ an bɛ fɛ a k'an dɛmɛ ka fara an kan sécurité la mɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na an kɔni bɛ fɛ ka taa nin kɛ ka taa AES fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini u fɛ mun de b'u fɛnɛ fɛ k'a ye AES bɛ se ka dilan ka jan cogo min na jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ko information ɲini ka na di gouvernement ma k'o kɛ document ye k'a jiru la u ka baara kɛ n'a ye. ni tun ye Bubakar Ture ni tun y'ale kan ye
kulu ɲɛma dɔ Jakarija Sanogo baara in kun ye fɛn jumɛn ale yɛrɛ kuma min fɔ nin ko in senfɛ o filɛ. Panafricains ye jateminɛ kɛ jamana ni saba kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ tɔn min wulila ka créer ka to ka sɔrɔsiw dɛmɛ su ani tile o de ye plateforme Fusi Mali. O hukumu kɔnɔna na Burkinabé ko plateforme Fusi Mali bɛ wulikajɔ min na o de ye ka malidenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye ka mouvement minnu bɛ ka transition dɛmɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Fusi Mali min b'o baara la k'u b'a ɲini Fusi Mali fɛ ko an ka se ka kɛ organisateurs principaux ye yan ka jamanadenw tɔw fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ pour que an bɛ se ka caravane nin kɛ jamanako ye ka taa se an bɛ a ta yan Bamako ka taa Burkina ka taa Niger. Mais ni jama saba bɛɛ la an bɛ meeting kɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ caravane nin na ni jamana saba farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko jamana kelen confédération o tɛ ko gansan ye koyi parce que tubabuw b'a fɔ ko l'union fait la force ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan ni aw fara la a bɛ fɔ ko ni ko pɛrɛla basa bɛ dun diɲɛ mɔgɔ dun de bɛ ka farafinna kɛlɛ diɲɛ mɔgɔ de bɛ ka Mali kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ mɔgɔ bɛ ka AES jamanaw kɛlɛ donc fo jamana peuple ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu ye ni aw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu ye tubabuw bɛ siraw de ɲini c'est pourquoi an y'a laɲini ka caravane nin kɛ malidenw min ye peuple malien ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira burkinabéw na ko an bɛnnen don ko an b'an ka faamaw kɔ ko an b'an ka président fɛ tɔw la fana ko bɛn bɛ olu fɛ yen k'u fana bɛ u ka jamana fɛ k'u fana bɛ u ka président fɛ Niger fana ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira jamanaw tɔw la ko nigériens fana bɛnnen don ko u kafɔlen don k'u fana bɛ faama ninnu kɔ k'u bɛ u ka jamanaw kɔ pour que jugu minnu bɛ ka na ka bin an kan u ka siran u ka segin an bɛ ka se min sɔrɔ o hukumu na bi an bɛ Ala fo k'a sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ halisa Ala ka se badabada di u ma. Ni tun ye Jakarija Sanogo ni tun ale kan ye Fusi Mali kɛrɛnnen na u bɛ ka wulikajɔ min sigi sen kan n'a bɛna kɛ octobre kalo tile 26 k'a daminɛ o la novembre kalo tile 26 ka taa kun cɛ wa a bɛna kun cɛ ni faraɲɔgɔnba dɔ ye kɛrɛnnen ka jamana kɔnɔ. N'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan n'a kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ jamana in basigi n'a kolo suma Ala k'o sabati. N'an bɔra ye bilakaw fɛ yen ji kasara kɔni u dɔ kɛra ko kura min ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ tarata la ka na araba la san dɔ nana o fana tilala maa minnu tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni ji fiɲɛra dɔn n'olu seginna u ka so kɔnɔna na k'a tilala ka jiba fana ka tila k'o jɔ o baara min kɛra cɛmɔgɔ daw ka bɔ bila ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. San min nana kunun ni dola bila ka ye k'a ta poste la ka na bila yɔrɔ bɔ na kare si tɛ ni ji tɛ min na o ye kelen ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na ka kɔrɔ ji ta min da du bɛɛ kɔnɔ tuguni dɔw kun obligé la ka taa u ka so la mais finalement o tilala ka bɔ tuguni so t'u bolo yen ɔ kare kɔnɔna na alima dɔ kare yɛrɛ n'i bɛ gitɔrɔn na i b'a dɔn ji de ye quoi ala tɛ se maga fɔ ma i bɛ ji de ye kare kɔnɔ ka taa a ye tiɲɛni kɔni kɛ mais a tɛ ka fɔ k'a ye tiɲɛni kɛ komi kɔrɔlen ta ɲɛ kɔrɔlen de tiɲɛni bonya gɛlɛya kɔni a tɛ gɛlɛya ko kuma fɔ bilen dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ olu ka sumaw tɛ tilema k'u la o bɛɛ bɛ yen dɔw bɛ u ka sumaw tɛ tilema k'u la même ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ka foro yɛrɛ ta filɛ nin ye ne ma dala k'a fɔ k'a dun yɛrɛ parce que ji b'a kɔrɔ sisan den yɛrɛ min nana sisan o taara sigi a kɔrɔ tuguni nka ala barika la so bɛnni tiɲɛni min kɛla kɔni jɔyɔrɔma tiɲɛw na ne fɛ yan nka dugukolo la so kɔni tiɲɛna yɛrɛ de wa ji in bonyana yen na tiɲɛna yɛrɛ de n'u ne kun seginna ka taa caman tilala ka bɔ tuguni ka b'u ka du kɔnɔ dɛmɛko in ne kɔni tɛ ka sɔn ma dɛmɛ kɔnɔ parce que ne ye siɲɛ kelen dɔrɔn sɔrɔ dɛmɛ in na langaden minnu bɛ Bamakɔ ye olu nana dɛmɛ dɔ di kɔni o ye siɲɛ kelen ne y'o sɔrɔ nka tuma caman bɛ dingɛ kan b'a fɔ ko n'i ka nimoro tɛ yen dɔrɔn k'i tɛna ta ko ne k'a tɛ diri n'a fɔra i cɛkɔrɔba k'i ka taa ka sɔrɔ i jɔ jama cɛ la i ka nimoro t'u bolo foyi foyi o kuma ka gɛlɛn ne tɛ taa quoi o de bɛ yen fɔlɔ non tuma mɔgɔ bɛ dɛmɛ dɔ di nka ne kɔni m'a sɔrɔ siɲɛ kelen kɔnɔ o b'a dɔn tiɲɛni bɛ tiɲɛni kalan fɛ yan u b'o kalama ne ka yɛlɛkan bɛ se ka kɛ min ye gouvernement k'i kɔfilɛ bila yɛrɛ de sigi cogo man ɲi kelen a ji sira ma bɔ fila nin dɔ b'a la sabanan ye mun ye n'i ko mɔgɔ ma o ji sira dɔ n'i k'i ka wuli ka bɔ ji sira ka jan donc o kosɔn an b'a la de deli sa gouvernement sera ka ji sira bɔ an fɛ même n'a nana u ka dugulen dɔ bila min bɛ ji sira si rɔ u ka taa ji sira n'o ji sira mɔgɔ gale yɛrɛ la n'a kun ne kun bɔla a kalama fini bɔ ta ne nana sɔrɔ ji sira man ɲi o tɛ se ka foyi ɲɛ ji sira kan ka tile n'a bɛ bɔ a bɔcogo la mais o tɛ kɛ ko ne daga bɔ nala de dilan gale la san min na san i b'a sɔrɔ san yɛrɛ bɛ ji sira yɛrɛ datugu net fo 50 cm awɔ ji sira ya ji bɛ kari kɔnɔ fan bɛɛ fɛ 50 cm i b'a sɔrɔ ji de bɛ bɔnɛ sanfɛ ne kɔni yela baara la kɔnɔ ka ɲɛ se ka ko mɔgɔ ka du kɔnɔ ni cɛnni ma k'i fɛ yen ne kɔni t'a dɔn na gouvernement ale bɛ sɔn an bɛ wele da gouvernement ko de la gale a k'an dɛmɛ fonse filanan ye balonko ye balonko de ka gɛlɛn fonse ani balo o kɔni ka d'an ye. Ni tun ye cɛmɔgɔ daw bilakaw fɛ yen ji kasara kelen bɛ ka maa minnu sɔrɔ olu la maa dɔ don kuma tɛ dɔ yɛrɛ bi u ka bolomagɛn ani o kɔfɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na a ɲɔgɔnɛ wɛrɛ kana se ka kɛ k'o baaraw k'olu de kan ka sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ kasara ma n'an bɔra ye ONG Sego bɛnkan olu farala ɲɔgɔn kan ka lajɛrɛ dɔ kɛ changement climatique n'o ye waati yɛlɛma yɛrɛ ye o kɔlɔlɔ mun de kan ka kɛ ka kunbɛn fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ni ka se ka kunbɛn o kɛra fara ɲɔgɔn ye sababu ye a ko ɲɛma Alikawo Kanute ale kuma min fɔ o filɛ. Bi jɛrɛ in a barika ka bon kosɛbɛ ko ka welewele ma dali kɛ ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma n'olu ye décideurs ye o dun
ɲamɛ maire caman na salle kɔnɔ yan ɲamɛ fɛnɛ baara yɔrɔ ɲɛmɔgɔw olu caman fɛnɛ nana ani bɛnkadi ni projet wɛrɛw ni fɛnw ye olu fɛnɛ ɲɛmɔgɔw nana u bɛ fɛ ka welewelema de kɛ ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma pour que commune yiriwa gafe min bɛ yen n'u b'a wele ko PDSEC nanzarakan na que waati yɛlɛma baaraw ka se ka don kɔnɔ donc n'a baara donn'o kɔnɔ commune bɛna musaka ɲini pour que o baara ninnu olu bɛ se ka kɛ a kɛcogo la cogo min walasa commune fɛnɛ gouvernement kɔfɛ commune fɛnɛ sen ka don waati yɛlɛma kɛlɛli la aw yɛrɛ y'a ye ɲinɛ ta in ma dogo mɔgɔ si la funteni bɔra kosɛbɛ mois de mars ni avril la si tun tɛ se ka si so kɔnɔ donc an bɔra funteniba la an nana don mois de juin na san fɛnɛ nana sanjibaw commencera ka na donc o b'a yira k'a fɔ kɔni an bɛ waati yɛlɛma kuma min na sogo kan tɛ dɛ waati yɛlɛma in ye tiɲɛ yɛrɛ de ye an bɛ ka o de vécu sisan i y'a ye sanba nana yɔrɔ dɔw dugu dɔw bɛ yen nɔ a kɛra tiɲɛni ye ji sigira so kɔnɔ adamaden dɔw ni tora a la donc dɔw yɛrɛ donyɔrɔ t'u bolo donc sisan an bɛ mun de kɛ an bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan ani fɛnɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka ta pour que bɛɛ sen bɛ se ka don a la yɔrɔ ni commune kɔni sen donna a la Mali commune a ka ca mais Bɛnkadi taalen bɛ ni commune 24 de ye donc o commune 24 na commune 14 olu ye sera ka du ka gafe kɔnɔ donc a tɔ tora commune 10 de donc sisan fɛɛrɛ de bɛna kɛ olu bɛ o fara o kan. ne tiɲɛlika o kanu tɛ ni tiɲɛli kan ye wulikajɔ minnu bɛ senna bi yarabi la ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ala k'an kisi a ma n'an bɔra ye passeport biométrique ani passeport kɔrɔ minnu tun bɛ yen an balada k'a fɔ baaraw bɛna kɛ cogo di segi bɛna kɛ i ka dɔn kɔrɔlen de ma ani kura minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɔlen bɛ o sɔrɔli gɛlɛya jumɛn de b'a la min ye maliden dɔw ye minnu b'u hakili da ko senfɛ an ka dɔw lamɛn. an bɛ fɛn min dɔn o ye passeport kɔrɔ in o tun b'an bolo o datu banna an tɛ nin sɔrɔ cogo n'a procédure dɔn nin passeport min bɛna bɔ an b'a dɔn yɛlɛma caman de kɛra nin na bon a sɔrɔ cogo n'a a ka nɔgɔ ou a ka gɛlɛn o stratégie na an bɛ se ka lakunnafoniya o na ani passeport biométrique kura min bɛna bɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Mali ta dɔrɔn de don wa ou bien toujours CEDEAO passeport kɔrɔ in de don ou bien jɛkulu kura min sigilen n'u b'a fɔ ma ko AES n'a sɔrɔ o passeport de don bon passeport fana o y'a la u k'a da nɔgɔya a accès fana ka nɔgɔya quoi. ne bolo problème t'a la n'a passeport biométrique n'a a tali tɛna gɛlɛya a sɔrɔli tɛna kɛ baara ye ne bolo o ka ɲi quoi bari AES n'a fɔ ko AES Mali Niger ani Burkina an bɛɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ cogo min na donni ni bɔli bɛɛ bɛ nɔgɔya ne bolo o tɛ problème ye quoi n'a sɔrɔli tɛna gɛlɛya dɛ bari dɔw bɛ yen a sɔrɔli o ye problème ye n'a sɔrɔli bɛ nɔgɔya o ye ko ɲumanba de ye. ne kɔni hakilina ye passeport biométrique ko in na ko ɲuman don barisabula diɲɛ bɛ ka taga bolo min sanfɛ n'a ma ɲɛ ni tɔw bɛ ka taga fɛ an fana kan ka taga sira sanfɛ ou bien n'anw bɛ taga tɔw b'an sɔrɔ ne kɔni bolo kɔni ko ɲuman ye mais n'a bɛ kɛ a ka kɛ ni jɛlenya ye et puis a ka kɛ fɛn ye fɛn min b'a to bɛɛ bɛ se k'i nafa sɔrɔ a kɔnɔ la cogo min na parce que dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ papier ko problème b'u la mais a ka kɛ bɛɛ sen ka don a la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ y'a la papier ko degun bɛ mɔgɔ minnu sanfɛ olu fana ka papier ko bɛ se ka ɲɛnabɔ ka bɛn n'a cogo min na n'o kɛra a bɛ kɛ fɛn ɲuman ye parce que fɛn ɲuman kɔni don a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ développer jamana bɛ walankata ka taa fɛ et puis fɛɛrɛ kɔrɔw bɛ na pour ka se ka don mɔgɔ dontɔ ni bɔtɔ ka se ka bɛɛ lakɔlɔsi cogo min na. ni tun ye maa dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnna passeport min n'i y'a sɔrɔ ne baaraw bɛ sen na a bɛ se ka nafa sɔrɔ sira dɛ cogo min ka gɛlɛyaw bɔ a kɔnɔ la o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ ala kana kɛ gɛlɛya ye n'an bɔra ye kununko faraɲɔgɔnba dɔ kɛra maison de haji la kɛrɛnkɛrɛnna hiji yɛrɛ baaraw bɛ labɛn yɔrɔ min na olu tɔgɔla yɔrɔba la a sen fɛ a yɛrɛla kunnafonidaw la k'a fɔ hiji nata in kɔnɔna na k'a fanba a bɛɛ lajɛlen bɛna ka bɔlɔlɔ sira sanfɛla la nanbara t'a la wa nin mɔgɔ hakɛ n'i ko k'o b'i bolo k'a sɔrɔ o t'i bolo e bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn de a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la hiji nata in o baaraw bɛna kɛ cogo min na da sera o kuma kan da sera o kuma ma kɛnɛ kan ye minisiri min bɛ yen ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batogo la sabatili ma o ministre docteur Mamadu Kone ale kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. informatique système dɔrɔn don k'a fɔ sisan ne ka mɔgɔw caman tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ o tɛ se ka kɛ bilen tuguni quoi n'i ye bɛɛ tɔgɔ don a kɔnɔ clip a tɔgɔ n'a jamu a n'a ka fɛn bɛɛ bɛ don a kɔnɔna na a donni ko a kɔnɔna na fɔlɔ la fɛn dɔ tun tɛ sara mais sisan i bɛ heji ka fɛn bɛɛ a fɛrɛ bɛɛ de sara o wari sara clic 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 k'a bɛɛ don a kɔnɔ n'i ye mɔgɔ kelen tɔgɔ se i b'a ka fɛrɛ bɛɛ de sara donc nin ko sisan an bɛ ka taa sariya sira de kan e min ko mɔgɔ 120 dir'e ma ko mɔgɔ 100 bɛ e bolo e bila balasi ka kɛ pese a dɔw don a ka bila. docteur Mamadu Kone ministre min ka baara ɲɛsin diinɛ ko ni batogo sabatili ma nin tuyɛli kan ye maison de haji yɛrɛ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Alifata Sise la
a yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ in kan nin ko in sen fɛ o filɛ. An ye bitimage dɔ kɛ pour que ka se ka yɔrɔ sécuriser pour que hijidenw ka se ka lafiya embarquement waati ka ɲɛgɛn ninnu bɛɛ lakɔrɔya kura pour que o bɛ waati min kɛ maison de haji kɔnɔ u k'a kɛ parti kɔnɔ lafiya kɔnɔ. O kɔfɛ fana an sera fana ka an ka salle d'embarquement kɔnɔ ka ventilateur ba ninnu don pour que waati min bɛ o bɛ waati min ta pour que bateau karo kɔnɔ u ka se ka o waati in bɛɛ kɛ lafiya kɔnɔ. O bɛɛ kɔfɛ fana an ye baara dɔ kɛ yan ka na ni système solaire panneau solaire ka na n'o ye pour que courant yɛrɛ kana tigɛ maison de haji kɔnɔ campagne waati hali ni campagne yɛrɛ tɛmɛna. maison de haji ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Alifata Seni tun y'ale kan ye agence de voyage cakɛda mun olu ka baara ɲɛsinnen bɛ hijidenw yɛrɛ ka se ka u ɲinini ka taa n'u ye olu tɔgɔ la min Hamed Daw Kamara ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ ka u filɛ. Arab Saudi ya an ye ko hijidenw ka bɔ la n'o ye programme dɔ di an ma o b'a yira k'a fɔ ko haminen don ni hijidenw ka lafiya sabu a dabɔlen bɛ hijidenw ka lafiya de kama ni hijidenw bɔra joona u tɔgɔw sɛbɛn a bɛ kɛ sababu ye ka u ka place ko nɔgɔya Mina ani Arafa i n'a fɔ directeur y'a fɔ an ye cogo min na n'u ye sɛbɛn minnu lakana. Ni tun ye Hamed Daw Kamara ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na hiji nata yan baara bɛlɛlen bɛna bila bɔlɔlɔ sira sanfɛ ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana fɛ wa kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ hiji bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka baaraw ne k'a bila sen kan n'an bɔra ye ka lɔda k'a fɔ min ye lakɔli karamɔgɔ kɛmɛ boɲango olu ye kalan sɔrɔ an balima kerecɛnnakaw ye katolikiw ka ekɔlisow ye olu karamɔgɔlakaw k'u kana baara yɛrɛ ɲɛdɔnni na kalan yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di o ye ka dɔ fara ɲɔgɔn ba in o y'a kun ye a ko sen fɛ Luis Jara ale y'a ko ɲɛma dɔ ye baara in kun ye fɛn jumɛn de ale ye min fɔ o filɛ. Ekɔli karamɔgɔw ekɔliden masaw ani diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ekɔliko ɲɛma an n'u ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ekɔliko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na denmisɛnninw ka kalanko bɛ se ka sabati cogo min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma o sira fɛ wa kun dɔ bɛ musomanninw fana ka kalanko kan musomanninw bɛ se ka kalanko ta ba la cogo min na walasa u ka se ka kalan daminɛ k'a kun cɛ. Jara ni tun y'ale kan ye Abakaro Jabate ale yɛrɛ kulu ɲɛma dɔ ale ye kuma min fɔ o filɛ. N'i ye kalanden somɔgɔw ka ko jateminɛ kabini kunbaja Mali yɛrɛ la anw hakilina tɛ kelen cɛmanni ni musomanni yɛrɛ kan ladamu yɛrɛ sira kan. Sabu Mali la a bɛ anw ɲɛna k'a fɔ ko cɛmanni ale bɛna kɛ dutigi ye donc an kan ka an sinsin kosɛbɛ ale ka kalanko kan sabula ale bɛna du dɔ ta musomanninw ale bɛ taa du wɛrɛ kɔnɔna la wa o b'a to bangebagaw hali u kan ka jateminɛli min kɛ ka lakɔlɔsili min kɛ ale ni ka jukɔrɔma tintin min kɛ musomanninw ka so u to o kelen kɛ cɛmanninw kan ka caya o ye kelen kalanso fana na n'i ye karamɔgɔw fana jateminɛ karamɔgɔw fana bɛ waleya caman kɛ mun fana b'a to u kan ka se ka musomanninw kalan cogo min na walasa musomanninw bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ o t'o kɛ walasa k'o sabati o de ye mun ye a bɛ an caman kunkolo la k'a fɔ ko n'an ye jate kalan ninnu jateminɛ walima n'an ye dɔnniya kalanw jateminɛ a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'a fɔ ko olu ye cɛfɛn k'a sɔrɔ kalan fɛn foyi tɛ k'a fɔ ko nin ye cɛ ta ye nin ye muso ta ye. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abakaro Jabate ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na kalan min bɛ sen n'i y'a bɛlɛli fara ɲɔgɔn ɲɛta sabatili Ala k'a bila minɛn kɔnɔ n'an bɔra hali bi min ka dɔ formation ye lakɔgɔli baaraw olu sigira sen kan ADC fɛ u b'o baaraw kɛ ka ɲɛsin baw ma sanko an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye cogo min na o baara min b'u fɛ sen kan kɔsabɛrɛ in na u ye formation ba dɔ ni k'o sigi sen kan a kɛra i ka dɔn k'a fɔ nisɔndiyakoba ye musow ka se k'u kalan u bɛ se ka k'u yɛrɛ cogo min na ka bɔ nɔgɔ la sabati o kɛra kun ye a ban ni kunjɛli hukumu kɔnɔna na minnu ye kalan in kɛ ka se ka kalan kunjɛli sɛbɛn d'u ma a musolaka dɔ b'u ka sariya di Siriku Wali ka kuma bara la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Aminata Kulibali an tun nana formation dɔ de suit n'o ye ADC formation ye yanni ka formation kɛ o y'a sɔrɔ ne tun bɛ dibi dɔ de kɔnɔ dibi juguba parce que n'i ka kalan kɛ ka taa sigi lu kɔnɔ i tɛ baara la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko foyi la donc sisan formation kɛni ADC barika la an bɛ se ka lɔ ekɔlidenw ɲɛma ka cours di u ma musoya kɔrɔ ye jija ani cɛsiri ani kunkɔrɔta n'i kɛra muso ye a t'a yira k'i kana se ka ko caman kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ musoya ye cɛsiri de ani jija. Ne tɔgɔ ye Sɔgɔna Keyita ne bɔ Yirimajɔ Kubilen na yan an bɛ formation de la formation danseur ani monitrice an bɛɛ kun fara ɲɔgɔn kan sisan bi an ka baara kuncɛliw ye donc an ka attestation de bɛ ka d'an ma bi vraiment an bɛ ADC fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Papa Atlas Konati an bɛ an ka foli b'a ye a ka nin fɛngɛ a fisayara yɛrɛ de
an muso fɛn kun sigilen bɛ so kɔnɔ vraiment an bɛɛ poussera ka bɔ sisan ka n'an former ni cɛman minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ni kalan dira olu ma lakɔkɔli dira olu ma ADISEF fɛ a ko yɛrɛ kalanba dɔ n'a y'a sɔrɔ n'ale yɛrɛ kalan diba ye ale ma kari suya nogo baara in kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ o filɛ. Siya Tienta attestation de formation d'enseignant min bɛ labɛn ADISEF fɛ san o san ni wagati kelen kɔnɔna la nin tun y'a tako sabanan kuncɛli baaraw ye an tilala o de la sisan an kɔni ye fɛn caman f'u ɲɛna wa hakili la u ye caman fana faamuya an jigiya b'a la fana n'u taara u ka baarayɔrɔw la u bɛna se ka baara in kɛ i n'a fɔ an y'a kala u kunna cogo min na gɛlɛyaw b'a la parce que mɔgɔw niveau tɛ kelen ye olu de ye baara in na gɛlɛya ye ne kɔni bɛ min f'u ɲɛna mɛtiriya tɛ diplôme batigiya ye k'a fɔ ko diplôme ba de bɛ n bolo ou bien ko valise de falen no diplôme na n bɛ kɛ mɛtiri ye o tɛ mɔgɔ min bɛ se ka dɔɔni dɔn i bɛ se ka tɔgɔ ni jamu dɔn i bɛ se ka kɛ mɛtiri ye mɛtiriya ye kɛcogo de ani jogo ɲumanya ni jogo ɲuman b'i la ka ban ka fara a kɛcogo ɲumanw kan i bɛ se ka kɛ mɛtiri jolen wa i bɛ se ka denmisɛnninw kalan baisse de niveau min bɛ an ka école la a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi an bɛ ɲininkali kɛ est ce que mɛtiriw yɛrɛ bɛ se a kɛcogo la ni o de ye didactique de discipline ye o de ye baara in yɛrɛ gɛlɛma ye ni mɛtiri ma se k'o kɛ dɔrɔn donc denmisɛnninw tɛ faamuyali sɔrɔ la ni denmisɛnninw ma faamuyali sɔrɔ la jagoya baisse de niveau bɛ na donc ne b'a f'u ɲɛna bɛɛ lajɛlen ka wuli ka ADISEF mɔgɔw sɛgɛrɛ formation kofɔlen in na ni o de ye formation d'enseignant ye. Ni tun ye Siya Tienta ni tun y'ale yɛrɛ kan ye kalanba dɔw min bɛ yen n'a bɛ kalan di hokumu in kɔnɔna na ADISEF bɛ ka nin wulikajɔ min kɛ u ye maa caman kalan o ka bolofaraw ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ k'a bɛɛ kɛ lakɔli karamɔgɔlakaw fo ka taa bila musolakaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɔ u yɛrɛ la u bɛ nin kalanw k'u kunna an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kalanw ne ninnu cayara ka k'i yɛrɛ ye a bɛ sɔrɔ nin dɔ fɛ ala kana tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye impôt min bɛ 15 ans bugu olu maaw u farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka saniya ni baara dɔ ni k'o sigi sen kan ka jɛya ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ka yɔrɔ ma a ma ɲɛmaaw ka taa se a baarakɛlaw ma u tun bɛ kɛnɛ kan baara in kɛra kɛcogo jumɛn de la a maa dɔw u b'a sira d'a ma an k'u lamɛn. Ka baara kɛ saniya kɔnɔla la an nana jateminɛ k'a fɔ an ka baarakɛyɔrɔ la yan minɛnw kun ka ca ordinateur kɔrɔw ni photocopieuse kɔrɔw san caman taw olu de kun tontonnen don ɲɔgɔn kan donc a kun kɛlen bɛ degun yɛrɛ ye hali agentw ka tɛmɛli yɛrɛ la u ka circulation na cour kɔnɔla la o ye kelen ye a filanan ye min ye fɛnmisɛnninw caman fana kun bɛ minɛn ninnu kɔrɔlaw la saw kun b'a la totow kun b'a la o tɛ lakanaba ye baarakɛyɔrɔ la o de y'a to an y'a hakilina nana an na ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka agentw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka daminɛ directeur yɛrɛ la ka jigin a n'a ka chef de division o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na ni saniya wale in kɛ bi don in na. N'i bɛ yɔrɔ la vraiment a nɔgɔlen don mɔgɔw sɔrɔ la minnu b'a fɛ ka a yɔrɔ jɛya quoi ka yɔrɔ saniya jagoya n'i ye citoyen ɲuman ye i fana bɛ fara u tigiw kan ka yɔrɔ saniya a diyara n ye kojugu n'i yɛrɛ ye ne ɲininka ni impôt yɔrɔ tɔw yɛrɛ bɛ se ka exemple ta yan nɔ kan DGE kan ka se ka u fana ka nin journée de salubrité ɲɔgɔnna kɛ i ko anw y'a kɛ cogo min o yɛrɛ bɛ diya ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni tun ye 15 ans bugu kɛrɛnnen na impôt min bɛ yen a baarakɛlaw ka taa s'u ka ɲɛmaaw ma kuma tɛ dɔwɛrɛ ye an ka yɛrɛ jɛya k'u k'a daminɛ u yɛrɛ la nin hakilila in an bɛ dugawu kɛ ala kɛ nin ɲɔgɔn na o ni kɛ ninnu caya ni bɛɛ y'i ka yɔrɔnin furan a dɔ bɛ dɔ la nɔgɔ tɛna sɔrɔ maa si ka yɔrɔ la jamana bɛ bala ka jɛya ten ala k'u hakilaw sabati n'an bɔra ye anw ka kalansow kɛrɛn n'i tun ye jateminɛ an ka musow olu kun ka suma ka taa kalanso dɔw bolo ka kɛrɛnnenya kalan hakilila dɔw bolo kan n'o ye siyansi yɛrɛ ye o baaraw kun ka dɔgɔ muso kunda nka bi a yɛrɛ k'a fɔ ko musow kɔni k'u b'a la ka o baaraw ni k'olu sigi sen kan kosɛbɛ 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 o baara min bɛ ka kɛ min ye musolaka dɔw ye munna olu ye a hakilaw ta ka taa se kalanfa dɔw ma mun yɛrɛ nana ne ni an ka maa dɔw lamɛn. N'i ko ne ka filière fɔ filière in bɛ mɔgɔ nafa ka mɔgɔ dɛmɛ ka mɔgɔ bali chômage la ne b'a fɔ o ye scientifique de ye filière caman bɛ yen nɔ caman bɛ taa kɛ pour les diplômes au fur et à mesure u bɛ taga ɲɛfɛ u bɛ kali scientifique tɛ se ka kale au grand jamais ale de bɛ créativité kɛ ale de bɛ fɛnw sources di donc science nafa ka bon kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan nɔ bi. Depuis ne fitinin ne y'a décidé ko n bɛ fɛ ka kɛ docteur de au fur et à mesure que ne ka kɔrɔbaya fɔra n ɲɛna ko ne bɛ fɛ ka docteurya sira taga ma il faut i ka tɛmɛ science de fɛ. N'an ka diɲɛnatigɛ tableau ta k'a lajɛ sisan a bɛɛ de kɛra science ye et je veux que bɛɛ ka inspiré science la quoi. Ne yɛrɛ min ye denmansa ye ne bɛ n ka denmisɛnninw bila ka taa science sira fɛ depuis u fitinin u bilasira ni science ye a nafaba de bɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi la surtout n ka musomaninw yɛrɛ barisa science filɛ nin ye a ka ca ala fɛ chômage ba t'ale la i mana science kɛ cogo o cogo n'i tilala i bɛ boloyɛlɛma dɔ sɔrɔ parce que ale baara taabolo ka ca. N'i y'a ye bi musomaninw bɛ u ɲɛsin science ma parce que u dar'u yɛrɛ la u ka dɔnniyaw bonyana donc i y'a ye bi cɛw bɛ se ka fɛn min kɛ bi u yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ. I taara dɔgɔtɔrɔso la i b'a ye sages-femmes bɛ yen gynécologue cɛ b'a la muso b'a la
énergie yɛrɛ la ni y'a ye tuma bɛɛ bɛ musow ye poto la fɔlɔ an tila ko o ye cɛw ka baara dɔrɔn mais bibi na bɛ musow ye poto la u bɛ courant installation kɛ i b'u ye so sanfɛ ingénieur n'i taara au niveau universitaire i bɛ muso ye u bɛ série scientifique au niveau des lycées et professeur de maths biologie a bɛ ka nin bɛɛ de enseigner. Ni tu ye maa dɔw kan ye cɛ kalan walima muso kalan o tɛ yen ni bɛɛ lajɛlen jɛra ni fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o de ka di ye k'i y'o ɲɛɲini i bɛ ɲɛ sɔrɔ la n'o ye cɛ ye n'i y'a ɲɛɲini n'a diyaɲɛ don i b'a nafa sɔrɔ wa o kelen n'o muso kunda an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin a ka jamana ma ala k'a kɔlɔn ni kolo yakuba n'an bɔra ye sigida yelen o ye jɛkuluba y'an ka jamana kɔnɔna na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka baara kɔni Mali fantan nɛnɛ bɛlɛlen dɔ fɛ n'u ye baaraw sigi sen kan olu ka congrès n'i y'a sɔrɔ o tago filanan o baara bɔra ka kɛ kalo minan fila kɔnɔna na septembre kalo tile 14 n'o bɛnna sibiri tɛmɛnen ma a kɛnɛ ka da sira kuma caman ma min ka dɔn k'a fɔ maaw ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ ka na kɛnɛ kan Santrawa Keita kɔnɔna na min ye congrès yɛrɛ kuma min n'a dayɛlɛla min ye kulu ɲɛmaaba ye n'i y'a sɔrɔ Abdou Kulubali ale ye kuma min fɔ kɛnɛ ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. Ne ka mandat fɔlɔ banna mandat kun ye san 3 mandat de a banna fɔ ka san 1 yɛlɛ a kan mandat daminɛna 2020 depuis 2023 mandat a banna mais ala ni baaraw kun b'an bolo kɔrɔ an ma se ka labɛn sabati ka congrès kɛ donc ala y'a latigɛ bi an ka se ka an ka deuxième congrès sigi sen kan pour que ka se ka an ka bureau kura bila sigi sen kan ka mandat kura d'u ma ka mission kura d'u ma Mali ɲɛtaga la o de y'an sisan bi centre Awa Keita la Bamakɔ yan mandat min kun dira ne ma mandat fɔlɔ la ni o ye ka sigida yɛlɛ lase Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o b'a yira ko a kɛra kɛcogo la ni a bɔra an ka région dama dama na ka sababu kɛ lakanabaliya ye o de kama an ma se ka se olu kɔnɔ mais an n'u yɛrɛ sigira ka kuma yɛrɛ o fana u laban k'an kɔnɔ ni ala ye basigi sabati waati waati an bɛ taa Kidali Mɛnaka an ma se yɔrɔ la an bɛ taga yen donc nin b'a yira k'a fɔ laɲini sabatira mission kun dira ne ma a kɛra fɔ ka se a dan na ni mɔgɔ min ye sigida yelen ka baaraw jateminɛ a bɛ taa keleya ni ɲɔgɔn dɛmɛ de kɔnɔna na toujours o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ yan ka se ka Mali jeunes ka kalanbolo d'u ma mun bɛ se ka u bɔ sokɔnɔ sigi la n'a bɛ fɔ o ma ko chômage parce que gɛlɛya b'an da la bi rébellion ani bandiya fɛn bɛ bi dɔwɛrɛ tɛ denmisɛnninw tɛ baara la de donc n'u ye baara sɔrɔ caman b'a la a ka ca ala fɛ o tɛ don a la donc o de kɔnɔna na an ka baara ɲɛsinlen don Mali sifinw ma k'u bolo don baara la k'u dege jɛgɛminɛ na o ka fisa k'u dege jɛgɛdun na donc n'i y'o jateminɛ o b'a yira k'a fɔ ko u bɛɛ bɛ keleya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ ni o ye an ka jamana yɛrɛ ka hakililajuguba yɛrɛ ne tun ye sigida yɛlɛ ɲɛmaaba Abdou Kulubali congrès in dayɛlɛ la a ye kuma minnu fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bureau kɔrɔ olu taara so bureau kura kɔni o sigira a tila ka sugandi ka danaya kura ka tuguni ka san saba wɛrɛ ka tila k'o kalifa ma a ye kuma ta ka foli ta ka ɲɛsin o ma baara minnu kalifalen b'a ma ni ala sɔnna a bɛna wulikɛjɔw kɛ sigida yɛlɛ hali bi ka ɲɛda kura wɛrɛw ka se k'olu d'a ma Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ baara min na bi n'o ye musow ni sifinnakaw dɛmɛni ye ka se ka baara ka ni kura fiyɛ la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka baaraw bila o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra ye wasolonkaw olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ kɛrɛnna Bamakɔ o faraɲɔgɔnkaw ye su dɔ k'o kɛrɛnkɛrɛn ko lanu de wasolo bɛɛ ni kelenya o baaraw bɔra ka kɛ o kɔfɛ u ye kunnafonilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ wasolon yɛrɛ mun do u b'a fɛ mun ni mun de ka kɛ hali bi ka ɲɛsin wasolo yɛrɛ ma o ko ɲɛma Kalidu Dunbe a baara in kɛra cogo min ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. An ye kunnafonidilaw wele parce que dɔwɛrɛ tɛ komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama an bɔra activité dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Nuit de Wasolo bi an ye wele bila kunnafonidilaw ma ka na ɲɛf'u ye Nuit de Wasolo tɛmɛna tɛmɛcogo min na a tɛmɛna tɛmɛcogo min na an nana ka na o ɲɛf'u ye n'a bɛ fɔ o ma ko compte rendu fidèle an bɛ se ka fɔ laɲiniw sabatira parce que an ka laɲini kunba fila de kun b'a la ka se ka wasolonkadenw fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɛn ni keleya sabati wasolonkadenw ni ɲɔgɔn cɛ o sen fɛ n'an ye musaka min sɔrɔ ka t'o kɛ ka dɛmɛ dɔ kɛ wasolonkaw ma so an bɛ se k'a fɔ côté fila la a ɲɛna parce que wasolonkaw bɔra maliyɛnw bɔra bɛn ni keleya sabatira mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais min ye musaka ta fanfɛla ye an ma se ka musaka sɔrɔ fo ka taa se o niveau ma welekan min bɛ n bolo dɔrɔn o ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye wasolonkaw ye maliyɛnw ye bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ don nin fɛn in kɔrɔ pour que donna nataw la an hakilina ye min ye n'o ye ka taa an somɔgɔw dɛmɛ o ka se ka kɛ parce que an ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka se ka nin su in labɛn ka sɔrɔ k'a kɔnɔ ka dépenses bɔ a la k'a tɔ don somɔgɔw la kalanko sira fɛ kɛnɛyako sira fɛ a ka ja sirako ni fɛnw sira fɛ o de kɔni welewelekan b'an bolo. Ni tu ye Kalidu Dunbe ni tu ale ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ wasolonka ɲɛta don n'o y'a kunba ye ala k'o hakili ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun b'e bolo bi. Sɔgɔmada fɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ ka kɛɲɛ n'i ka yamaruya ye an bɛ taga Niger jamana kɔnɔna na ka sanga ni banbagaciw ka bingani wale ka taga Niger fintigilakaw sɛgɛrɛ ni o kɛra sababu ye ka fintigilaka caman ka olu bɔnɛ u ni na Niger fintigilakaw wulila ka tajuru sara bere ta ko ni taama ma ban bolo FIFA o tɛ jɔ u ye tajuru sara bere ta fɛn min ye banbagaci mɔgɔ 100 ani kɔ u ye olu bɔnɛ u ni na
ka tɛgɛ kɛ u ka maramafɛn caman kan kunnafoni yɛrɛ bɔra sa arabadenw u ka jabaraniso la Niger marabagaw fɛ n'an bɔra an bɛ taga Gabon jamana kɔnɔna na san kelen tɛmɛlen kɔ Ali Bongo ale ka fangaw dafirilen kɔ fintigilakaw fɛ a bɔra nin dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ka bataki sɛbɛn kɛ ka a lase Gabon jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko ale bɛna bɔ politiki la ko nka k'a b'a ɲini Gabon marabagaw fɛ nin wagati in na k'u ka bolo bɔ ale furumuso ani ale denkɛ kan olu minnu bɛ bɛrɛ la kabiri utu kalo san 2023 kɔnɔna na ko Gabon jamana kɔnɔdenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka taga bɛn ma n'an bɔra an bɛ taga Nigeria jamana kɔnɔna Nigeria fintigilakaw ye laseli kɛ septembre kalo tile 17 u y'a yira k'a fɔ ko kalo tɛmɛlen kɔnɔna na k'u ka wulikajɔw kɛra sababu ye k'u sera ka tɛgɛ kɛ cɛ marifatigi jɛkulu 2000 ani kɔ la ko ni mɔgɔ 2000 ani kɔ in na k'a yira la k'a fɔ ko mɔgɔ caman b'a la ko minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ k'u ka se ka mɔgɔw latunu dɔw yɛrɛ fɛnɛ ka baara tɛ dɔwɛrɛ ni ka maramafɛn ka o di mɔgɔ juguw ma u y'a yira fɛnɛ ko mɔgɔ caman ko olu minɛlen fɛnɛ kun bɛ u fɛ k'u sera ka tɛgɛ bɔ mɔgɔ 100 ani kɔ sera ka tɛgɛ bɔ olu kan o ni ka tila ka bolimafɛn minnu ni u ye olu suɲɛ o 100 ni kɔ k'u ye olu fana minɛ nin wagati in na ko hali sisan k'u bɛ wulikajɔw la yaasa Nigeria ale bɛ se ka ko ka jɛ cogoya min na n'an bɔra an bɛ taga Maroc jamana kɔnɔna na ka sanga ni dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen kɔnɔ tungarakɛ mɔgɔ caman olu laseginnen kɔ olu minnu tun kelen bɛ ka u kunda Espagne ale jamana kan Maroc jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ye tɛgɛ kɛ u la ka se ka u lasegi ni dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 100 ani kɔ ko bolo kelen bɛ olu la ko sabula k'a yirala k'a fɔ ko olu de bɛ ka sifinnakaw pousser ka u bila dugumasiraw fɛ min ka taga tunga na kunnafoni yɛrɛ bɔra sa u ka ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la kunu alamisa don n'an bɔra an bɛ taga Uranda jamana kɔnɔna na kulu min sigilen bɛ kɛnɛya ko kunna Farafinna Keleya tɔnba ale tɔgɔ la Farafinna jamana kɔnɔna na olu ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko variole de singe ko ale bolociw daminɛla Farafinna jamana kɔnɔna na ko Uranda jamana kɛra jamana fɔlɔ min ni variole de singe ko ale vaccin daminɛla ni jamana in kɔnɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ko Farafinna jamana tɔw bɛna vaccin sɔrɔ min ni a baaraw bɛna na daminɛ sɔɔni dɔrɔn a ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni n'an karamɔgɔ ni tiɲɛ la kumaba dɔ ye an cɛ sira siri bɛ ye kunnafoni ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ yɛlɛma ala ka basigi barabara ni ko sabati ni ala sɔnna ma ntɛnɛn don o sɔmini don an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka mawuludu denwni yarabi ala dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ na ala ka balele kuncɛ hɛrɛ la ka dugawu k'a minɛ an ka jamana basigi ma ni ala sɔnna ma tarata don an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn mawuludu denwni labɛnnen bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka dugawu bɛɛ yɛlɛma u ka dugawu kɛnɛlenw kɛ anw ka jamana ye basigi kama ni ala sɔnna ma jamana in a bɛ kolosuma cogo min na